denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi-bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye agrisipu ye ale nana n'o ka n'i coko bamakɔkaw fɛ yen sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye agrisipu ye agrisipu ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ lisansi la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen lisansi ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen agrisupu ale ko kalaninjɛ o ti foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na agrisupu k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko agrisupu o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa sotibakaw fɛ yen agrosipu ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye utukalo tile 14 san 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an da bɛna don baabu mun na o ye Mali olumasiri ma 82 olu ye u yɛrɛ sɔrɔ ka sabuya kɛ bɛnkan ye bɛnkan min sɔrɔla Mali jamana ani Bamanci jɛkulu ni nijugawalekɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ Faransikaw ka fangajasola min tun b'an fɛ yan n'o o ye Yann Veziri ye ni a kun fɔra k'ale ka san 20 kaso kɛ jamanakuntigi a ka yafa di ale ma ko wa ko a ka bɔ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ pewu a k'i yɔrɔ janya Mali la Zuera dugu o bɛ ka langoloya sabula Bamanci ni nijugawalekɛbaw olu ye maaw lasira
maa ba fila ba duuru ɲɔgɔnna olu ye dugu in bila Gunam ka na u sigi o kɔnɔna na. Kalo 6 kɔnɔna na Sirabanga kasara 339 o de kɛra Segukaw fɛ yen. Min ye Kitakaw fɛ yen denmisɛnnin 2 olu tora ji la Badengo. Yanfoyilakaw wulilen don k'u jɔ yirituruko la min ye yiri 10 ani 6 500 k'u bɛna o turu Yanfoyila kɔnɔna na. Masinakaw olu sirannen don sabula ji a ma kɛ u sago ye, baji falen tɛ kosɛbɛ nin waati in na. O degun bɛ olu kan, olu caman y'a yira sa k'a fɔ sa ko ka fɛɛrɛ ɲini o la. Kayikaw fɛ yen kalan kɛra Sajo la, école karamɔgɔ musow kunna sa olu bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min. Minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna kununko biennale hukumu kɔnɔna na, ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa denmisɛnnin ninnu dagayɔrɔ ka taa olu lajɛ. Kɔkan kibaruyaw b'an na taa Burkinakaw fɛ yen, ale ni Nanzaralakaw fɛ yen. Ni Ala sɔnna ma ni an ka baabu la kumaba ye bi sɔgɔmada in na. Bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ sa maa kɛrɛnkɛrɛnnenw an bɛ olu fana fo n'o ye Sori Kɛmɛso ye. Bayiba ka bɔ mairie du district ale kɔnɔna na. An tɛ ɲinɛ monsieur le ministre le jeune Thierno Umar Asi Jalo kɔ. Jaba Sidibe an b'a fo ale bɛ Salakaw ka sigi la. Duwansakaw ka député ka député n'o ye Iliyasu Guro ye. Seydou Sako Jalafara maire an b'a fana fo ka Jalafara Tɛnkundugu n'a Bolobadadugu bɛɛ lajɛlen fo. Monsieur le maire Alessa Wela min ye Siriman Bacile sigida 4nan maire kɔrɔ an b'a fana fo. Amadou Gassama domaine kɔnɔna na. Sɔgɔmada in na an ka monsieur n'o ye assurance ye Bakari Traoré Histoire Réseau Badlabugu groupe 1 na an b'a fo sɔgɔma o sɔgɔma an b'a ye farikolo ɲɛnajɛ la o b'a yira sa k'a fɔ ko monsieur kɔni Alassane Dulati a tɔ bɛ monsieur la hali bi an b'a foli kɛ a ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ATT bugu ale kɔnɔna na. Nin ye an donkan ye bi sɔgɔma in na. Bɛnkɛ Jabate ko min ye kobaw ye k'o ti kɛ ka caya nka ma kɛ ko kelen min kɛ an bɛ mɛn o kan k'o lakali. Sɔgɔma in na an da bɛ baabu min na o ye wolomasiri 82 bilali ye ani Faransikaw ka sécurité d'état maa kelen min kun bɛ an fɛ yan n'o ye Yann Fiziliye ye. Wulikajɔ in a daminɛna kabini waati jan. Ni maa min sɔmi ka ja CEDEAO ɲɛma falen minnu kɛra k'a daminɛ Alassane Dramane Ouattara la ka na min ye Roch Marc Christian Kabore, min ye Nigeria jamanakuntigi Tinubu ye, Mada Bio, Macky Sall, Patrice Talon ninnu bɛɛ lajɛlen ye CEDEAO ɲɛmaya kɛ ka kɛ n'anw ka gɛlɛya in kɔnɔna ye. Jateminɛlikɛlaw ka kɔlɔsili ye boli kɛ min kan o ye k'a fɔ ko CEDEAO ka lajɛ laban min kɛra Sierra Leonekaw fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Faure Gnassingbé ale de kun kan ka kɛ CEDEAO ɲɛmaa ye. Nka février kalo tɛmɛnen in na Bassirou Diomaye Diakhar Faye ale welela Faransikaw fɛ yen ka taa da yira a la ko Faure tɛna na se ka ɲɛmaya in kɛ ko ale k'a ta sabula Faransi bɛ baara dɔ la bi o wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ. O ye AES jamanaw u n'olu bɛ se ka sɔ gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maa dulonnen don Mali la ye o bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na. Ko taa nacogo fɛ sa o la sa min ye Diomaye Faye ye ale kɔni taara ka sigi CEDEAO kunna. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko wulikajɔ ni maritaba fɛn filɛ nin ka ɲɛsin an ka jamana ma u nana u ye nin fɔ u ye nin baara in kɛ nin jɛkulu in sera an ma yan a bɛɛ lajɛlen kun wulikajɔ kɛ kun ye fɛn kelen pe ye o ye Faransi ka maa kelen min b'anw bolo yan ale bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min n'o ye Yann Fiziliye ye n'o y'u ka service de renseignement maa ma falenba ye. Faransi yɛrɛ a ko hukumu kɔnɔna na a ma ɲɛ min ye diɲɛ yɛrɛ seleke naani kibaruyadilaw n'o o ye service secrets ye a n'a caman ye baara kɛ ka danganiya ɲini olu fɛ o de la sa min ye Irisilakaw ye olu fana sen donna ko in na wulikajɔ ni cɛsiri o de la ɲinina Algérie fɛ ale ka i magɛrɛ AES jamanaw la ale fana ye Niger sugandi a n'o ka baara kɛ o de la avril kalo tɛmɛnen min ye Abdramane Chani ale taara Algérie kaw fɛ yen tiɲɛ na kuma minnu bɛ fɔ a ye a n'a ye bɛnkan minnu tɛgɛnɔbila ka munumunu salo minnu kɛ ka taa yɔrɔ minnu lajɛ ani yɔrɔ ma falenw ani min ɲinina fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o tɛ kelen ye dogo la min bɛ fɔ o de k'a yira la sa k'a fɔ ayiwa anw bɛ wuli ka jɔ la an bɛ baara la
a ka d'an ye Mali a filɛ nin dabolo nam nin ye n'o ye k'i ja kaki an bolo an ka maaw sɔrɔ maa min bɛ se k'a lamagaya min ye Abdramane Tchani ye a ko a ye kuma mɛn nka AES kɔnɔna na taabolow bɛ yen baaracogow bɛ yen ale tɛna se ka o dan sago cogo si la sabula Mali ale de ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen nun don nka a y'a yira sa k'a fɔ ale ni Algérie ka balimaya ni sinjiya nɔgɔ kɔni tɛ o la u na o baara kɛ min ye laɲiniw kɛra sa k'a yira k'a fɔ ko Faransi ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen senfɛ jamana 4 fo ka taa se 5 ma olu bɛɛ lajɛlen bilara baara la yaasa cogo min na Mali ale bɛ se ka jinin k'a koliji la Maroc ka wulikajɔ Algérie ka wulikajɔ Diomaye Faye ka taa fara min ye Faure Gnassingbé kan ale ni Abdramane Tchani nin bɛɛ lajɛlen kɛkun kun ye min ye sa Faransi ale kalekan nin ye ko ale ka jamanaden kelen kɔni tɛ se ka to kaso la maaw fɛ yen a bɛ kɛ maaw ɲɛna kuma dɔw la k'i bɛ ka ko dɔ kɛ ko sabula ko k'a kɛ i ka t'i yɛrɛ kanu na nka i yɛrɛ kanu ɲinitɔ i bɛ taa bi min ye walima olu ningo dungo o sɔrɔli la o de la min ye Diomaye Faye ye ale sugandira kana bila ka na bɛɛ lajɛlen ye min mɛn o ye ko Mali ani Senegali ka baaraw kɛcogo bɛɛ ye min mɛn o ye k'a fɔ min ye Mali ye Senegali y'a yira ko a tɛna Mali kɔni bila fiyewu nka kɛrɛfɛ maa fila ye min fɔ o ye CEDEAO ka cikan ye a y'a lajɛ koyi ninnu ka maa minnu b'aw bolo aw fana ka maa minnu bɛ yen an ka kuma ɲɔgɔnya dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ninnu dɔw bɛ se ka labila cogo min bɛn kɛra min kan o de ye sa k'a lajɛ anw ka wolomasiri taba minnu bɛ yen bi n'olu bɛ bolo la olu dɔw ka se ka bila Falaye a dɔw minɛna kabini san 2023 san i hakili bɛ bato binni na bato ataki ɲɛmaa dɔw minɛna o senfɛ olu bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ sɔrɔ nin ko in senfɛ kuma ninnu de nana caya sa a nana ye k'a fɔ Faransi kɔni tigɛra k'a da de ko sabula olu fɛ yen a tɛ bɛn fiyewu u ka jamanaden kelen ka to kaso la k'a sɔrɔ jamanakuntigi i sigilen don k'i sen fila da i bolo kan k'o lajɛ Macron tɛ suna a ti da wulikajɔ ni fɛɛrɛw a y'a ka renseignement maaw bila u ka don sira bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa yanni ale bɛ se ka bila cogo min wa Falaye n bɛ fɛn kelen fana f'i ye yanni ka ko la o fana o ma nɔgɔn dɛ yanni ye Israélien de ye Faransikaw ni nanzaralakaw fɛ yen Falaye Israélien jɔyɔrɔ min bɛ olu la o tɛ tulonkɛ ko ye ka tila ka nanzaraya ta ka far'o kan i m'a ye waati min na Sarkozy u ka sɔrɔdasi u ka dɔgɔtɔrɔmuso ninnu tun bɛ Libi wagati min Sarkozy ye ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u bɛ se ka sabula tubabuw fɛ yen Falaye e ka fanga kɛ e ka taa k'a sɔrɔ Faransi den kelen bɛ kaso la yɔrɔ la i ma se k'a bɔ fo ka taa burujuw bansa o kuma fɔli tɛ dabila i nɔfɛ o de la Sarkozy kɔni y'a lataa sira sugu bɛɛ fɛ bɛɛ nana ka na kuma a tɔ nana kɛ min ye sisan sa an yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw Falaye u ye jate bongo ye u y'u sigi k'u miiri k'a lajɛ est-ce que nin bɛɛ tɛ Modibo Yaw kelen ye u fana fɛɛrɛ ka bon Falaye sabula maa i hakɛ ɲinitɔ n'i ma farati i bɛ taa don ko la komi i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la fɛn o fɛn bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ bi Falaye a ɲɔgɔnna delila ka kɛ o de la an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ nin yɔrɔ in na bi jɔyɔrɔ bɛ maa minnu bolo k'olu kan ka jamana ka cibaw ɲɛnabɔ olu kan ka jamana ka magobaw ɲɛnabɔ Falaye u ka to ka maaw ɲini maa minnu b'a baaraw kɔnɔna na n'olu b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ olu ka u dɛmɛ k'u bilasira sɔrɔdasi 82 in u y'o min sɔrɔ belebele don nka n'an kun y'an fasa jan kaki k'a dɔn a ɲɛdɔnbaw ma kosɛbɛ minnu b'a baara kɛcogo dɔn anw bɛ fɛn sɔrɔ min ka ca ni ye sabula bi Faransi bɛ fɛ ka bolo ka bɔ nin ka bɔ a da la Macron tɛ fɛ ka taa fanga ka bɔ fanga la pewu k'a fɔ k'ale taara ka agent renseignement in to an ka jamana kɔnɔ nka sisan mun de bɛna na kɛ Falaye n'a ma ɲɛ kaba ko an ka jamana kɔni an ye bɛnkan sɔrɔ an n'u cɛ nin ko in na an k'an labɛn wolomasiri taba daga la an k'an labɛn jamanaden daga la wa an k'an labɛn fana a bɛ se ka kɛ laɲini wɛrɛw b'u bolo mun tɛ nin si ye ko caman bɛ yen olu dalen don kɛrɛfɛ olu laɲiniw bɛna kɛ bɛn sɛbɛn min n'an ka jamana ɲɛmaaw y'a dilan u k'a lawaleyali la teliya u ka kuma dugudenw fɛ u ka kuma kabilatigiw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan min na ni yiriwali ye dugu ninnu kɔnɔna na baabu ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ kuma la Falaye a ka taa kɛ kɛnɛkan kuma ye maa minnu bɛ n'olu bɛ degun na maa minnu bɛ magan na fɛɛrɛ ka sigi sen kan cogodaw la yiriwali baaraw ka daminɛ jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko bi tiɲɛ yɛrɛ la transition
a ta tɛ kuma dɔrɔn ye tuguni waliya bɛ ka kɛ sabula an y'a mɛn k'a fɔ ko tile 2 in na fala ye k'a ɲinina minisiriw fɛ ko dɔ kɛra biro kɔnɔ kuma na han k'u ka wulikajɔ de boloda sisan wulikajɔ bolodali la i y'a ye k'a fɔ Yubaba ale y'a ta Mali kɔrɔ f'a tile bi minisiri tɔ fana bɛɛ ni ne ɲininen n'u fɛ bi baara min kɛlen filɛ nin ka se ka ninnu labɔ fala y'a ta yɔrɔ janyana kojugu i b'a ye k'a fɔ Faransi yɛrɛ ma kuma anw fɛ directement na a ye maaw don an n'a cɛ maa minnu bɛ yen a dɔw yɛrɛ bɛ an tɛ se ka ban u bolo parce que jamanaw bɛ cogo min na bi jamanaw ka sɔrɔ n'u ka nafa n'u ka kow dulondonn'u ɲɔgɔn na kunun ko n bɛ k'o de f'i ye n ko n'i bɛ du kɔnɔ a bɛ se ka kɛ i ka wari ka ca ni bɛɛ ta ye i ka sɔrɔ ka ca ni bɛɛ ta ye jama bɛna girin e de nɔfɛ nka du fɛn bɛɛ tɛ sɔrɔ ye du fɛn bɛɛ tɛ wari ye du fɛn bɛɛ tɛ jama ye du ko dɔw ye maanifinya ni adamadenya ni tabiya n'i ka kununko n'i ka bi ani k'i ka sini jateminɛ du ko dɔw y'o ye fala ye an ka maaw y'o jateminɛ u y'o kimɛli kɛ u ye baara min kɛ nin na u kan ka fo min ye sɔrɔdasi 88 fala ye o de sɔrɔla 82 olu b'u ka kɛnɛ olu bɛ u nin na 6 olu bɛ furakɛli la fɔlɔ Croix Rouge m'aw bolo donc an bɛ se ka min fɔ bi e tɛ se k'a diya dɔn parce que e fa tun tɛ bolo la i den tun tɛ bolo la i cɛ tun tɛ bolo la i balimakɛ tun tɛ bolo la nka minnu ka du kɔnɔ ni olu ka mɔgɔ bilara fala ye t'olu ɲininka o de la i b'a dɔn k'a fɔ ko min filɛ nin ye a ka fisa jamana ma a ka fisa jamana kɔnɔdenw ma nka a kan ka kɛ sira fana ye min b'a to bɛn ni kelenya bɛ sinsin an yɛrɛ ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'a dɔn k'a fɔ ko an ye maa ye cogo min maa tɔw fana ye maa ye o cogoya fana na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ yen fala ye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do.
wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Élisée Jandaw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka min ye an ka sɔrɔdasi maa 82 olu sera k'u yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ min ye Bamanjɔni ɲɔgɔnwale ka bɔ u bolo min ye bingali min kɛra avril kalo tile 25 a dɔw tun minɛna o senfɛ Bamanci jɛkulu fɛ n'o ye JINIM ni FLA ye sɔrɔdasi minnu bilalen filɛ nin ye u bɛɛ lajɛlen sagolen no sagocogo ɲuman na min ye an ka jamana sɔrɔdasiw ka jɛkulu fɛ minnu ka baara bɛnnen no nin ko in ma maa minnu bilalen filɛ nin ye sa Jean Élisée Daw y'a yɛrɛ sa k'a fɔ ko a kɛra waleya senfɛ waleya min n'o sigira sen kan kabini u minɛ waati k'a fɛɛrɛw sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye baara bɛ se ka kɛ cogo min na u ka bilali a bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Jean Élisée Daw ko k'a b'a yira sa ko min ye jamana ka wulikajɔ ni cɛsiri kuda ye san kalo 12 ka se a ka kɛlɛkɛcɛ minnu minɛnen no k'u lana k'a bɛ tali kɛ o baara hukumu kɔnɔna na état-major ɲɛmaaba a ko k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin sɔrɔdasi ninnu ma u ye muɲu ni degun min kɛ u ka danbe an'u ka hɔrɔnya kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko sɔrɔdasicɛ minnu don u bɛ se ka degun kun ka foli ta ka ɲɛsin u ma u n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen min ye k'a ɲini jamanadenw fɛ sa wolomasiri tabaw sa ka se ka olu dɛmɛ waati gɛlɛmanw olu tɛmɛli hukumu kɔnɔna na yaasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a ko a bɛ maliden cɛ n'a muso fana fo u ka dɛmɛ na san kalo 12 ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ko an bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ni kɔlɔsilikɛlaba ye yaasa an ka jamana an bɛ ka wulikajɔ min ka ɲɛsin Bamanjɔni ɲɔgɔnwale kɛbaw ma se bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Jean Élisée Daw ko sa k'a b'a ka foli n'a ka tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma olu minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri dɔ bɛna far'o kan don o don maaw n'u bolominɛw la kasiri la jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna ale fana ye communiqué kɛ kunungo n'o ye gouvernement ka communiqué 4nan ye ɲinan san kɔnɔna na min ye fanga ka kuma lasela ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye nin kalo in tile 13 général d'armée Assimi Goïta ni ale ye Mali ɲɛmaa ye ko a ye a ka yafa bulon dayɛlɛ Yann Christian Bernard Vigilier ye n'ale ye Fransika ye maa min yɛrɛ kun nana ka bila kaso la san 20 kaso k'a kun kan k'o kɛ sabula fanga jaso a tun y'o bolo da ko nin waleya min talen filɛ nin jamana ɲɛmaa fɛ nin ye o ti foyi bɔ sariya ale ni kiiri min tigɛra o kɔlɔlɔw la min ye yafa in ye o tɛ kiiri ɲangini o wuli ka bɔ yen cogoya si la sabula kiiri min kɛra a kɛra fan fila bɛɛ lajɛlen ka hakɛw olu bonyali hukumu kɔnɔna na Mali ale ɲɛmaa si ma i sen don a la min ye jamana ɲɛmaa ye fana k'a b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Vigilier ye k'a ka kiiri kɛra k'a ɲangi procès senfɛ procès min n'o kɛra bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko maa si ma i sen don a la k'a fɔ ko mɔgɔ ye ko ta ka ɲɛsin a ko ma walima k'a ko yɛlɛma cogoya sugu dɔ la ko min ye sariya hakɛ bɛɛ lajɛlen dafara a ka kiiri hukumu kɔnɔna na président ka kuntilenna n'a ka miirinaw ye min ye o ye kiiritigɛlaw k'u ka baara kɛ jamana marabolo tɔw k'u ka baara kɛ si kana se si ma kuma tɛ bi na cogo min na samana yɛrɛ sigilen don sariya minnu kan n'o ye ka fangaw bɔ ɲɔgɔn na o bɛ se ka lafasa cogo min na ka kɛ ni kiiri taabolo ye min ye minisiri ye sa a ko u bɛ nin wagati in fana sugandi jamana minnu bɛ yen n'o o ye an teri jamanaw ye n'olu sen donna nin ko in na sa ko ka olu fana fo sabula u y'a kɛ gundo ale ni bonya ni karama kɔnɔna na ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka kuntilenna n'a ka taabolow ye wa ko u bɛ u fo nin waati na sa ko gouvernement yɛrɛ kɔni b'a ɲini sa ka maliden bɛɛ lajɛlen fo jamanakuntigi ale fana ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma faamuyaliko ɲuman min n'a sera k'o sɔrɔ nin ko in na ka yafa kɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na ko b'a yira sa k'a fɔ k'an ka jamana ye jamana ye min bɛ ba don kosɛbɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ sigikafɔ la ka kɛ ni an ka maabaw n'an ka tabiyaw ye wa min ye Mali ye sa jatigiya jamana min don a ma ɲinɛ o kɔ su ani tile a n'a ka seko ni dɔnko min ye gouvernement ka kuma lasela ye k'a b'a yira sa ko min ye sariya kɔni ye o b'a ka baaraw tɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ kiiri fɛn fɛn bɛ yen fɛn fɛn bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni jamana sariyaw ye ko Ala ka Mali kisi Ala ka Mali tanga min ye minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna fanga ka kuma lasela général de brigade Issa Ousmane Kulubali chevalier officier de l'ordre national fala ye bilalen senfɛ n y'a f'i ɲɛna min ye an ka sɔrɔdasi cɛ dɔw ye sa olu fana kun minɛna Burɛmu na Burɛmulakaw Burɛmu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bato ale attaquera waati min na n'o bɛnna septembre kalo tile 7 san 2023 ma o sɔrɔdasi dɔw fana bilara min ye commandant Cissé ale n'a ka cɛden minnu dɔw kun minɛna o ko senfɛ sa olu fana bɛ maa bilalen ninnu na an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman se u ka so. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliya kunungo Mali jamana kɔnɔna na yan Fidel Castro ni ale ye kiba jamanakuntigi kɔrɔ ye ale ka san 100 sɔrɔli o baaraw kɛra Memorial Modibo Keita ale kɔnɔna na u b'a wele ko commandant en chef Fidel Castro Rouge ale de ye muruti belebeleba min bɛ kiba jamana kɔnɔ ale de y'o tu tigɛ ni maa ma falenba in sa a ka nin ko hukumu kɔnɔna n'o ye san 100 sɔrɔ in ye min ye u ka lasigiden b'an fɛ yan n'o o ye Viviane Hernandez Fonseca ye n'ale u ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Kalanfa Jɔnkuna Tarawele ye ale fana tun bɛ yen ministre min bɛ sifinw ka ko kunna o fana tun bɛ yen ministre min bɛ yen n'o b'an ka jamana tɛ sira yɛrɛbɔ ko kunna sa ale fana tun ka maa wele maa cidenw bɛ kɛnɛ kan ye jamana tɔgɔ la sa Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba a ko nin waleya in tɛ se ka kɛ cogoya si la ko Mali t'i yɛrɛ sɔrɔ k'i b'a ale kɛrɛfɛla la ka nin ɲɛnɛmayali baara in kɛ o la sa jɛrɛ in sen kɛnɛ kan sa fo ni tanu sera ka ɲɛsin maa min ye kibakaw ka révolution sigi sen kan ni ale bangera birankaw fɛ yen utukalo tile 13 san 1926 ala y'a ka kalifa minɛ a la novembre tile 25 san 2016 o kɛra avankaw fɛ yen fɔma y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa kofɔlen diɲɛ bɛɛ ye a ka se ye diɲɛ bɛɛ y'a ka wulikajɔ ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ maa min don a y'a ka kɛlɛ kɛ sariya kɔnɔ bɛɛ ni kelenya a n'a ka jamanadenw ka kunnawolo bɛ se ka sɔrɔ ko minnu na babu kɔni taara sa maa caman ye kuma ta ka Fidel Castro yɛrɛ baaraba minnu kɛ ka jira o caman sɛnɛ kan professeur Jɔnkuna Tarawele a ko ale tɛ se ka to ko n'a mana nin kɛnɛ kan sabula kabini décembre kalo tile 30 san 1960 min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya a lakodɔnnen kiba ale ni Mali bolo di ɲɔgɔn ma ko camanba de kɛra o ko senfɛ bibi na ka ka denmisɛnninlakaw ka bɔ olu ko kalama président kɔrɔ a ye foli tanu ta ka ɲɛsin kibakaw ma ka maa kofɔlen sa k'ale fo min ye fɔma ye ale ye jira baarakɛlaw sɛnɛ kan kiba bɛ bourse min d'an ka maaw ma seko ni dɔnko baara minnu bɛ sen na hali bi an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka taa ɲɛ sira minnu fɛ k'a daminɛ san 1992 san na ka na se fo ni waati ma min ye kiba ye ani Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa min ye général d'armée Assimi ye ko ale fana y'a ta o nɔgɔnni fɛ Modibo Keita y'a kɛ cogo min ale fana bɛ k'i cɛsiri bi yaasa min ye kibakaw ye u ye nin baara minnu kɛ dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na ko hasta la victoria sempre u y'o kɛ ka kuma kuncɛ o tɛna kɛ kibaka ye fala ye e bɛ dɔn m'o la e dun bɛ Espagnol ninnu supporter kuma bɛɛ kan ka dɔɔni mɛn nin ko ninnu na sa dɛ fala ye sisan an bɛ taa togodaw olu kibaruyaw la Gundamkaw olu fɛ yen dugu dɔ bɛ a tɔgɔ ye ko Zuera fala ye Zuera dugu kɔni hali n'a ma langoloya sa maa 5,173 olu y'u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ waati min ni Bamacɔni ni ka wale kabaw nana don dugu kɔnɔ u ko ko tile 2 k'u y'o di dugudenw ma k'u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila Gwa 876 olu de y'u senfa ka na Gundam dugu kɔnɔna na Gundamkaw fɛ sa min ye ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen bisimilara k'a yir'u sa k'a fɔ ko u n'u bɛ ku du minnu bɛ se ka maa minnu kunbɛn olu y'o baara kɛ kalanso minnu bɛ yen n'u bɛ se ka taa yɔrɔ minnu na o baaraw sigira sen kan lycée min b'u fɛ yen ani kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ yen u ye ninnu bɛɛ lajɛlen labila u ka bolo kan min ye Gundamkaw ye u ye wulikajɔ kɛ sa k'a jira k'a fɔ maa 400 o de bɔra Zuera kun fɔlɔ la ka na u fɛ yen olu dɔw kɔni tun ye kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ nka yirala sa k'a fɔ ko jasira min bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na bi o de y'a to u ye kɛnɛ bila maa minnu nana sa min ye préfet Gundam n'o ye Umar Kida ye ale kɔni hakili la sigi ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan yaasa Zuera kɔnɔna na basigi bɛ se ka na cogo min ninnu ka se ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la nka yan'o cɛ sa dugudenw kɔni y'u ka ŋaniyaw yira fala ye min se ye dara ye olu nana ni dara ye malo kilo 50 bɔrɔ 30 dɔw y'o di dɔw ye sukaro o bɔrɔ 7 di maa dɔw fana nana ni minɛnw ye sa baara bɛ se ka kɛ ni minɛn minnu ye barama mun bɛ yen ni datugulan bɛ o la o 504
min ye sange sulen sa 170 o dira dɔw fɛ dɛbɛ 161 min ye safunɛ carton ye sa o kɔni 108 ka taa se eau de javel ma ani ji min ta carton 490 kilo bidon sonto la ani barama minnu bɛ se ka kilo 7 tobili kɛ nin bɛɛ lajɛlen o dira u ma nka a yirala sa k'a fɔ fɛɛrɛ fana bɛ ka sigi sen kan yaasa u bɛ se ka segin ka taa cogo min na segukaw fɛ yen sirabaga kasara kalo 6 kɔnɔna na a kɛra 339 ye kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dira sa k'a yira k'a fɔ ko min ye kalo 6 in kɔnɔ maa 12 sirabaga kasara kɛra olu de sata ye segukaw fɛ yen min ye maa 572 olu sɛbɛkɔrɔ joginna olu taara ka taa dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ yen protection civile bolofara min bɛ segu ale de bɔra ka ni kibaruya in di ko wa ko min ye segu bamako ye fala ye ko accident ka ca dɛ ko a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɔrɔ vitesse ta ko jugu de fɛ ale ni sariyaw batobaliya ko kuma dɔ la hali i jɔlen dɔ harabatɔ vitesse min nana don i jɔlen na ko yɛrɛ de ka jugu kosɛbɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la anw yɛrɛ famana segu ma o an famana segu ma dɛ fala ye an t'a lajɛ ten kita funanɲɛni 2 k'olu tora ji la badengokaw fɛ yen dugudenw minnu ye kibaruya sɔrɔ nin kalo in tile 11 u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛra u tun bɛ katakatani dɔ de sanfɛ katakatani nana tɛmɛ pɔn dɔ de la sa garde-vous tɛ pɔn na fala ye ale y'i da kɛrɛ kan a nɔgɔnin fɛ dugudenw kɔni sera ka boli sa ka maa dɔw k'olu kisi mɛ min ye denmisɛnnin 2 in ye olu kɔni tora ko in senfɛ u y'a yira sa ko pɔn ko k'a lajɛ ka garde-vous don a la yanfoyilakaw bɛ wuli ka jɔ la bi yiri 106 ani 500 k'u bɛna o turu ka kɛ ni yirituruba min sigilen don sen kan min ye uso forêt baarakɛla minnu bɛ yen sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni ye taari 56 o de labilalen don bi yanfoyilakaw ye ɲɛfɔli bɛ ka kɛ sa maa bɛ se ka yirituru fala ye k'u ka wuli ka jɔ kɛ ko kɔni kurumakarili kɛra ka ban laadalatigiw dugutigiw ni sifinw ni musow olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko ale kɛnɛ ka yanfoyila dugu yɛrɛ kɔnɔna na maa sinakaw ka jɔrɔ n'a ye jiko ye min ye ba joliba ye a bɛ tɛmɛ olu fɛ yen fala ye u y'a yira sa k'a fɔ nin waati laban in kɔnɔna tiɲɛ na ji jiginna dɛ olu bɛ min fɛ o ti nin ye laadalaw bɛ min dɔn o ti nin ye a ka d'u ye ba ka fa nka samiya yɛrɛ de kɔni a ma kɛ u sago ye kosɛbɛ wa minnu ye baara minnu fana n'olu sigilen don ji la fana nin ji min filɛ nin ye sa ko nin laban kɔni bɛ sɔn ka ja kɔnɔw ni baganmisɛnnin tɔ fɛn fɛn bɛ yen sa n'olu bɛ balo ji balo fɛ olu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen fana bɛ ka tunu wa a bɛ na u ka sɔrɔ fana dɔgɔya kosɛbɛ sabula ni samiya ɲɛna olu ka fɛn caman bɛ a bɛ sɔrɔ ji ale de kɔnɔna na fɛnw dulondulonnen don ɲɔgɔn na kayikaw fɛ yen ekɔli karamɔgɔ muso dɔw kalansen kɛra olu kunna sajolakaw fɛ yen yaasa cogoya min na u bɛ se ka kalan faamu ka se ka dɔ faamuya ka dɔ fara u ka dɔnni kan tile 3 in kɔnɔna na sa baara mun ɲɛ yiral'u la o ye kalan kɛcogo ɲuman ye min ye denmisɛnninw laminɛko ɲuman ani olu yɛrɛ ka se ka galabu ka se ka kɛ u yɛrɛ la baara kɛcogo ɲuman na nin bɛ tali kɛ sa bolofara min n'o sigira sen kan nka nin yira la sa mara kama bɔli ni kalanko la an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin kɔridɛri ni AMS ni KAED ani Save the Children olu ka baara don Union européenne ale ye musaka bɔbaa ye fala ye an ka jamana kɔnɔbaya b'a fɛ maa 80 n'o ye wolomasiri taba 82 min bilara dugudenw caman y'u ka nisɔndiya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Tumutu kɔnɔna ye fala ye nisɔndiya barika bonyana ye kosɛbɛ ale ni Gawokaw fɛ yen ka taa se Kidalikaw yɛrɛ ma sabula waleya in a fanba ye olu ye olu caman yɛrɛ bɛ Gawo kɔnɔna na bi u y'a yira sa ko nin min kɛlen filɛ nin ye nin kɛlɛkɛcɛ ninnu kan ka fo k'u tanu k'u senkɔrɔma dondoli baaraw sigi sen kan kunungo k'u sigilen jabaraniw kɔrɔ sa u y'a ye k'a fɔ ko nin kibaruya in dira kibaruya in dilen min ye Gawo kɔnɔna na nisɔndiya barika bonyana fa bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka bɔ Kidali ka na bi fala ye u ka nisɔndiya u ma se k'a dogo cogo si la Tumutu fana min ye maa caman ye u y'i ka nisɔndiya yira dɔw yɛrɛ ye donbolo kɛ maaw ye hanfala an kan ka kɛ nin kɛnɛ kan dɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara
i ka telefɔni ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. daminɛ ni Burkina Faso kaw fɛ yen olu y'u tɛgɛ da fɛn dɔ kan kunun ko u ka douanelakaw u ka jamana dancɛ la k'a musaka bɛ taa se sefa wari $60,000 ma fo biyew a camanba ye o de ye a yɛrɛ mɔgɔ ta mobili dɔ kɔnɔ n'o bisi ye o tun bɛ ka bɔ Tegedokaw olu fɛ u ka jamana ale kɛɲɛka fɛ wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu ye nin baara in kɛ sa o fana tilara ka taa sɔrɔ tuguni minɛn ninnu kɔnɔna na yala fura caman bɛ yen mun kɔni kɔnnen don ka taa se chambre indien ma o fana musaka bɛ taa se sefa wari $75,000 ɲɔgɔn ma a bɛɛ lajɛlen lasogora sa ka segin ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sɛgɛsɛgɛli bolo kan yaasa ka minɛn ninnu bɔyɔrɔ yɛrɛ dɔn AES minisiri minnu bɛ yen sa ni olu bɛ dugu jukɔrɔ nafako kunna ka taa se pétrole ko ma olu bɛ lajɛla Burkinakaw fɛ yen yaasa ka se ka min ye dugu jukɔrɔ nafaw kɛ sinsinna ye yiriwali ko na sira fɛ ale ni sɔrɔ yakubali ko ta na sira fɛ jamana saba in kɔnɔna na hakilinabaw ye min sa u ka kuntilennaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye yaasa tɔnɔ minnu bɛ sɔrɔ dugu jukɔrɔ nafa ninnu na sa ka se ka kɛ ka baarabaw kɛ AES yɛrɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la pétrole ɲini ni baaraw ka se k'olu fana sigi sen kan min ye togodaw ni an ka sigi dugu ye sa k'olu caman bɛ se cogo min na ka se ka tɔnɔ sɔrɔ u ka sanu a nafa na ni dugu jukɔrɔ fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen Ginekaw fɛ yen min ye nin kalo in tile 3 Mamadi Doumbouya a kun yirala sa k'a fɔ ko ale taalen don Grècekaw fɛ yen k'a bɛ taa congé la congé in kunun k'a yira sa k'a fɔ ko a congé kɔni nana jɔ fɔlɔ k'a bɛ segin ka na bi Burkina kɔnɔna na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ko sabula kabini Mamadi Doumbouya y'i kɔ don ko kuma cayara kosɛbɛ Conakry kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ ko fo hakili suya bɛ ka don wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔna na sa u y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko min ye a ka segili ka na kuma babu fanba ye tali kɛ min na sa o y'a ka banako ye hali n'o y'a sɔrɔ ɲɛmaaw ma bɔ ka o fɔ k'o dankɛnɛma ye maa ye kɛnɛ kan Senegal jamanakuntigi kɔrɔ Macky Sall jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dira ale ma Brazzaville-kaw fɛ yen min ye Dr Honoris Causa Denis Sassou Nguesso ale tɔgɔ la université la min ye jɔnjɔn in dini kɛnɛ kan sa Denis Sassou Nguesso yɛrɛ tun bɛ yen Issoufou ni ale ye Niger jamanakuntigi kɔrɔ ye ani Umaru Sisako Anbalo olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko a kɛnɛ kan olu fana ye jɔnjɔn sɔrɔ a ko in hukumu kɔnɔna na université Denis Sassou Nguesso la Brazzaville-kaw fɛ yen Zambie-kaw olu ye kalata daminɛ kunungo kalata in bɛna to sa jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Askande Alshimaye ale ni a sinaw olu bɛ se cogo min na ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na jamanakuntigi ka sɔrɔ nka a bɛ ka kɛ waati min na sa min ye sɔrɔ yɛrɛ kɔni ni baloko kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ Zambie-kaw olu fɛ yen Afrique du Sud k'a b'a ɲini farafinna jamanaw fɛ fala ye k'a ye minnu ka jamanadenw gɛn k'u kana ni wari ye k'a ye wari min don gɛnni na han Afrique du Sud y'a jira sa ko min ye dollar wari $18,000 k'a o de don maaw gɛnni na fala jɔn b'o sara maa t'i da don ale da la o la yɛrɛ maaw yɛrɛ gɛnni ma jugu ye o kuma tɛ ko ka tila ka wari sara ka da aw ma tuguni a kɔni tɛ foyi sɔrɔ nin na a bɛ ka da di tiɲɛ fu a ye maaw gɛn ka ban u taar'u ka so a de y'u cɛ ka t'u fili a banna Russie président n'o ye Vladimir Poutine ye ko ale taara gun dɔ ka kunu gun min n'a fɔ o ma ko Île Kurkil ale kɔni bɛ ka surun Japon na kosɛbɛ Japonkaw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya jira ko u ma jɛn n'a ye cogo si la Vladimir Poutine ka taa nin gun in kan sabula ko gun in ko olu t'a dɔn bi u t'a dɔn sini u tɛ fɛ maa sen ka se kuma tɛ jamanakuntigi wɛrɛ ka taa i sago ni dungo kɛ Detra Dormuz kunu min ye Irankaw ye u ko ko a bɛ olu sago la bi taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa u ka minisiri min bɛ yen ni o ye Hossein Taïb ye ale bɔra ka nin kuma in fɔ k'a dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ min ye Donald Trump ye ale kun kɔnna k'a jira sa k'a fɔ ko Detra Dormuz kɔni ko bɛɛ lajɛlen bɛ olu bolo k'a bɛ olu sago la nin fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ni sama-sabali min filɛ nin ye a bɛ ka taji sɔngɔ yɛlɛ kosɛbɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bolo u ka faamuyali kɛ ka basigi k'a ko la nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Kɔlɔmbikaw olu fɛ dugukolo yɛrɛ min kɛra dugukolo yɛrɛ in min ye Nations Unies maaw ye sa olu ye wuli ka jɔ kɛ dollar wari $5,000,000 k'o ta k'o di Kɔlɔmbi ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ baara kɛ n'a ye cogo min na ka welewelemada bila fana maaw fɛ maa minnu bɛ se ka na u dɛmɛ u ka bɔ nin degun in ale kɔnɔna na
biennale sportive n'o ye farikolo ɲɛnajɛ biennale ye ale bɛ ka taa kuncɛyɔrɔ la Fala ye kunungo ministre min bɛ sifiw ni denmisɛnninw ka ko kunna n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔma ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa lajɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen u bɛ sigi jabala bɛ yɔrɔ minnu na n'o o yɔrɔ tɔgɔ dalen don Ablaye Bugu, Jawo Bugu, Modibo Bugu ale ni Sadio Bugu a taara ka t'i ɲɛda olu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan sifin ninnu u n'u sigiɲɔgɔnw bɛ cogo di baara bɛ kɛ cogo di u ka sigiyɔrɔ ninnu yɛrɛ la baloko bɛ cogo di yɔrɔ ninnu yɛrɛ cogoya bɛ cogo di ka taa se u ka musaka misɛnninkow ma an'u ka negelakow bɛɛ lajɛlen min ye maa caman ye kuma ta kɛnɛ kan ye Fala ye u ye min yira minisiri la o ye k'a fɔ sa siɲɛ wɛrɛ ko in a ka sɛbɛkɔrɔ labɛn tan waati ka di maaw ma waati min b'a to u bɛ se ka baara kɛ cogo min na u ka dugu kɔnɔna na marabolo caman y'a yira sa k'a fɔ ko Bamakɔ kɔnɔ u ma degun sɔrɔ sabula n'i nana yɔrɔ min na i b'i bɛrɛ bɛn o ma ka kɛ ni waati n'a cogoya ye nka labɛn tun bɛ se ka kɛ cogoya fana na min bɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan nka min ye biennale in yɛrɛ sa miirinaba ye min ye o fana kan ka fara ko in na Fala ye sifin minnu nana u kana dan dɔrɔn farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ in na u ka ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ u ka sigi sen kan u yɛrɛ bɛ se ka sigi cogo min na ka kuma ka ɲɔgɔn dɔn kɔlɔ kari kɛrɛnkɛrɛnnenya la Palais des Pionniers dama y'a yira sa k'a fɔ ko nin ɲɛnajɛ in caman tun bɛ se ka kɛ yen o tun bɛ se ka kɛ denmisɛnninw fana sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye baara ninnu tun bɛ se ka kɛ u tun bɛ dorogo ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko tun bɛ ɲɛ minisiri kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'a ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen faamu sabula maa minnu bɛ yen bi ni olu ye ɲɛfɔli kɛ a y'a yira k'a ye tɔmɔli kɛ olu ta la n'Ala sɔnna ma fana a fana na labɛnw kɛ ka hakili jagabɔ kɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min dunanw kɔni ye folini tanu ta ka ɲɛsin a ma miiriya sɔrɔli la ka waleya in sigi sen kan Fala ye ko butigitigi minnu b'a yɔrɔ la k'u ka fɛnw bɛ ka ban dɛ olu fana bɛ k'u tɛgɛ nɔ dɛ kunungo ɲɛ bɛ pati feerela la ko ale tun bɛ kilo 1 de feere ko sisan ko kilo 5 k'o tɛ ninnu bɔ o kɔrɔ ko a ko ka fisa kosɛbɛ Orange fana y'i tɛgɛ fa k'a to su o su olu fana bɛ ɲɛnajɛ sigi Mamadu Konate la rappeurs caman bɛ taa jouer yaasa ka se ka denmisɛnninw ɲɛnajɛ a balontanmayɔrɔ in sa Fala o de kɛra baara ye kunu Segu ye se sɔrɔ tumutu an kɔni kun sigilen don n'o ye Kayi fana taara se sɔrɔ Buguni kan nin ti fa ni ba ye ɲɔgɔn na sa wa an b'a kɛ cogo di musokɔrɔba ye Kuɲakari Kayi ale ye Kayi cɛkɔrɔba ye Segu Kayi Segu dugu 4 Maraka dugu 9 fila ni bamanan karilen tɛ ni ɲɔgɔn na sa wa Fala ye a bɛ kɛ cogo di an ka mun kɛ an ka taa Kayi supporter ne b'a dɔn e b'o fɔ o ni y'o kɛ Segukaw bɛ Segu interdit n ti don Segu cogo di an bɛ dugawu kɛ Segu Kayi Segu final n'Ala sɔnna a ma jaabi mana bɔ a la an n'a d'aw ma jaanin sanfɛ ka ministre fo min ye a ka chef de cabinet ye n'o ye Bamara ye k'ale fana fo n yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ Modibo Traoré n'ale ye secrétaire général ye ka taa se chef de cabinet fana ma k'u bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la baara kɛcogo ma min ye Bubu Jalo DNSEP o ɲɛmaa ye ale direction min ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ Fala ye ko in fan caman bɛ ale bolo n'Ala sɔnna a ma jaabi tɔ an na olu da maaw tulo kan su in na ani final ko bɛna kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri ka bamanankan nɔ fana bɛ yen an minnu fana la tɛmɛ maa bɛ se ka faamuyali kɛ biennale ko in na cogo min na. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ CFA wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fana kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ
i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na.